bon ko ewa ɲininkali do boro kodwara kulu yame karamɔgɔ dɔ da ko nasaraw ka feti minnu filɛ nin ye n'u bɛna dumuni min d'i ma k'a mina ka don baasi t'i la ko parce que ala ko wa ta'amul lejina utul kitaba hillu lakum donc ko ala ko kitabu dira minnu ma ka dumuni dagaraw ye ko kana faru ka feti la karamɔgɔ ye katawu kɛ a fililen dɔ a bɛ mɔgɔ fili la wa ta'amul lejina utul kitaba hillu lakum buna basi ko nin ye u ka kantigɛli fɛnw ye ni yahuda ye min kantigɛ a bɛ dun nasara min kantigɛ a bɛ dun mais ni kafiru tɔ ye min kantigɛ jifa dɔ ni aya laɲini ye o de mais kafiru ye dumuni tobi u ka feti in de kama ko mina k'o dun haramu dɔ i ka dɔnni kibaa ma ɲɔgɔn sɔsɔ la o ye haramu i kan kafiru ye dumuni tobi u ka feti de kama ko dumuni mina k'a dun o ye haramu i kan dumuni dilala bidiya kama bidiya kama haramu kama e ko dumuni mina k'o dun a haramu yari ka et puis i y'u dɛmɛ i faralu ka tarance la hari n'u ma taa gileji la ni u faralu ka nusɔndiyara ka dumuni minnu tobi tarance kama o dira e ma e ye o dun ka faru kan i faralu ka feti la hari kana taa gileji la hari kana taa faru ka kɛnɛ kan e faralu ka kabaw wala ta'awanu alal ismi wal udwan a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la nasara ka feti la ye dumuni min tobi ni e y'a mina a yɛrɛ bɛ nisɔndiya n'a ye ko karasa a farala an ka feti la donc o ye haramu de silamɛya sariya la a ye aya in dɔ yɔrɔ min a dɔn yɔrɔ tɛ dɔɔni kɛbaaw ko yahuda ni nasara ka dumuni sɛnpunu denkundi dumuni b'a bolo a y'a di ma dagara i k'o don kɔɲɔ dun b'a bolo a ye dumuni ta k'a di ma dagara i k'o don a yɛrɛ nisɔndiyara a ye invité a dagara i k'o don mais dumuni n'a a dilala u ka bato de kama galon bato bidiya bato haramu bato e ko mina o ye haramu i kan nin dɔɔni kɛbaga bɛ kataw la mɔgɔ kana ka kuma ta dɛ a bɛ kataw la hari mawlidi mawlidi yɛrɛ filɛ kɛ ciden yɛrɛ ka mawlidi ka taa sheikh ewa salu fawzani ma ni abdul musin abadu ye fatawa kɛ hari mawlidi dumuni ni y'a mina ka du ye haramu kɛ tarance de dumuni bɛ daga ala kan kisi fili bantu tɔɔrɔ ma